Bamanyare chani muso radio Joliba lameba bela jele amba fongo au bisimila au besokole au ka radio mandila radio Joliba FM ni kenem dala mana sigi kamadro minye au ka kuna fonu nye munu nu sebena gafe ukonna la sa ambe an kaseka olu kono kuma uka olu di au ma bi au ni mamunu me nyon fesa fando en fe kaseka ne ka ula kuma fien kolela sa minye Musa Sanowe alebe no kuma baranya fe ya non sa minye kramako Amadou Diallo alebe interférent ani nere Amadou Tolo ini sokoma Diallo ani sokoma korbajiti la demba ka kene alhamdulillah ba ya fo tuko amna sa ya jate mina amba ka fo gafe olu bora bi ni kono kuma wisa wakati ni kono amena o lase limana uma ka bela jale la donya sa ka fo ni kena inti kena wore ni ya jate mina sa ni gafe kono kuma wi ambolu be bayelema ka se ka nyefoli ke mawi ya sa ndube familiali ke jamana ere ale kumbuna kunko kosebe tolo odo ni jatemne ke ladala mi ye kuna fundi sebe yi ne biya ka lakali o yere to ka ken krefian anya nyini bi ika sonisi gafeuka ibina lakali mawye mawse ka famia sora la chugumina o ne nan sigi ka mbolo bala bi sabu dongodo ko atogodi dongo mbolo ba dala tolo ofana tenye ifana ki bolo bla dala bi anga laje o kuma ko iga ko bi bolo amba fa on de mendo we Musa Sanowe Joliba FM kuna foni gafe ukonna la sa ambe gafe folo minta o debe wele ko indépendant ale ka bi boli la sa aya yira ka fo ko minye jamana segalu sa na we anga ministère konna sa krenkrena la ministère ni obe barako ko fo sa no ministère de travail sollicite o bara u bela jele syndicat ukonna la sa uya yira ka fo dona ta ukonna la sa wulika jomunu nu tunyo sabati kuna fon dilon ka fola sa wite do wore sa ko ka minye grève munu ni obe barako takabulu konna la sa syndicat ba mini obe akula olu ayira ka foko obe lanyini neke lanyini nti do wore sa ko minye barako kelon nu kembe ka baro blabi ku ka laje sa ka bara damne ko ka sababu yake ko minye jamana gouvernement ko o siklente 5 ans folo oba ayira ka foko ubaka wulika jomunu ke anga folentere gafe ko folendo ko wulika jomunu ni obu bolo ni ko konna la da ko ati sika ke sabati fen chuko sila kasro gouvernement ko o masigi barni gouvernement ko ni o sigira sika talaka fo minye ni laje nunu nye minye ni wulika jo yesa ko bela jele misika sabati ina fo indépendant ma olu ya yira chuko amna sa ko minye ni kuna foni nunu nye sa ko syndicat ni obe barakalon tokola sa ko olu de ya yira ka fo ko ministère yere konna la sa ko amedomuna iko bi nyado ko minye u bela jele u farale no ka barakalon tokola bari ko minye barabla o kum konna sa ko lube lasero luke ka yira ka fo minye bi sa fere sugu bela jelen kanyini bara olu be se ka damine chuko mina alni ka soro gelea mununu kembe ka olu fo nin ka soro olu masoro an ko folente indépendant akibaria abora o de kono Amadou Diallo tolo ni famna ya foto mo do ni bara make atinanye akila syndicat uyeni famia ubina wulika joke wala sa la ni min kera uka abo ado okoro ante bo gafe kele konna la o gafe kele minye indépendance olu ya yira tukuni ka foko minye M5 RFP ko uye kibari abla ka yira ka fo kubna laje belebele ba ke laje min na be ke minye juin kalo klinani nata esa o akilna de la sa ko minye jamana nyama no ye banda uye ko o ye wulel min o yo bla uma sa indépendant ma ka fola sa ko kase ka ministre ko ka olu laje M5 RFP rekonna la sa ko nu se ka chebodi bari kame domuna iko bisa M5 RFP jama onu ka nyama u bela jele kuma jabili ke ni ko la folo u ya yira ka fo ko minye u ka ni laje ni sa laje mi nu ke me ka boloda juin kalo klinani nata konna la sa kubna laje u ke kase ka laje u se ka kunklena mi nu so ko di jamana nyama ale ka welela bari ambe domuna iko bisa ko sikate muna fefefefo ambe domuna iko bi wele koni o blela uma jamana nyama fe ka foko ukado gouvernement kurain konna la wa minye u yera ka nyama uye Dr Shogel ko kala mai ga nyamba le yera jala gafe konna la no sa a yera ka fo umu afo ko ai uma fo fana ko ubedon bari ko fu ka bela jelen la sigi ka se ka sigi ka fo ke o sigi ka fo konna la sa ni mun borula kubna o de la se jamana kono duma minye indicateur kelen len indépendant kelen sa alebe o kuma
k'o lase an bɛɛ lajɛlen ma bi. Ayiwa indépendant n'ale y'o fɔ gafe wɛrɛ min bɛ yen o ye jumɛn ye? Gafe wɛrɛ min bɛ yen o tɛ dɔ wɛrɛ sa Nouvelle Horizon. An bɛ taa Nouvelle Horizon kɔnɔna na Nouvelle Horizon na sa n'i y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ olu ye ɲininkali de gɔri sigi. O ɲininkali gɔri tɛ dɔ wɛrɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa danga n'o ye vice président ye n'o ye Asimu Goyita ye an bɛ don min na i ko bi sa ko Asimu Goyita a jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la transition yɛrɛ hukumu kɔnɔna la. Olu o ɲininkali ko o tɛmɛ sigi. Maa kan ka i yɛrɛ ɲininka Asimu ka baara la transition in kɔnɔ sabu an tɛ vice président kodɔn Mali la yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Ale bɛ lakana de kun wa a bɛ jamana ɲɛmaaya yɛrɛ de la wa a bɛ mun na fasiri y'a sɛbɛn u y'a pɛrɛpɛrɛ latigɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ɲininkali ko kun b'a la a kun tɛ dɔ wɛrɛ sa ko n'i y'a jateminɛ ko depuis octobre kalo tile 16 san 2020 ko min ye bɛnkan ye ko o kɛra bɛnkan min kɔnɔna la sa n'a yira la k'a fɔ Asimu Goyita min ni ale ye vice président ye an bɛ don min na i ko bisa ko waleya dɔw bɛ yen nɔ waleya minnu ni vice président ni a kan ka olu da ka da anw ka fɔlen tɛ fasiribagaw ka fɔli don Nouvelle Horizon kɔnɔ u ko o ma o waleya si ye k'a fɔ ko min ye Asimu Goyita n'o y'an ka vice président ye an bɛ don min na i ko bi ko a ye o waleya ɲɔgɔnnaw da olu yɛrɛ b'o ɲininkala de sa a ka baara yɛrɛ ko o bɛ se ka kɛ baara sugu jumɛn ye an bɛ don min na i ko bi. Ɲininkali gɛlɛn kɔni y'o minɛ. Halisa an bɛ to min ye Nouvelle Horizon in kɔnɔna ye sa olu y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ko hakilina la sa ni bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔli la an bɛ don min na i ko bi ko min ye Moktar Wande n'o o ye gouvernement Moktar Wande ka gouvernement filanan min ni o bɛ kɔnɔ la i n'a fɔ an bɛ don min na i ko bi olu ko k'an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan ko gɛlɛyaba de bɛ a ko kɔnɔna la k'o de kama min an bɛ don min na i ko bi journal in ka fɔli la sa n'o ye Nouvelle Horizon ye ko maaw tɔgɔ ma dɔn halisa k'a sababuya kɛ ko min ye i n'a fɔ nanzaraw b'a fɔ cogoya min na tractation n'o ye sigikafɔw ye n'o ye maaw ɲininkaliw ye ko maa caman bɛ yen gɔri k'u sigilen don k'a fɔ ko minnu bɛna sɔn minisiriya ma bari k'an bɛ don min na i ko bi maa caman fana bɛ yen nɔ minnu ni jamana yɛrɛ k'u danbɛ u la n'u ma sɔn fɔlɔ o b'a jira k'a fɔ ko Moktar Wane i n'a fɔ u ka fɔli la sa ko gɛlɛya belebeleba o bɛ a bolo an bɛ don min na i ko bi a ka gouvernement sigiko la bari halisa o kibaruya kelen in na Nouvelle Horizon y'a jira sa k'a fɔ ko kunun yɛrɛ mun ye Moktar Wane ye k'a ye danaya kurakuraya k'a jira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ bari bɛɛ lajɛlen k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ waati min na sa ko siga t'a la k'a fɔ a bɛna cɛdenw tɔgɔ bɔ min ye minisiriw kuraw ka olu sigi hali k'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la. N'o tɛ an ɲɛ mɛnna sira la dɛ. An ɲɛ mɛnna sira la kosɛbɛ. Maaw ɲɛ mɛnna sira la kosɛbɛ. Gouvernement tɛ yen baara tɛ ka kɛ Mali jɔlen de don nin waati in na. Kosɛbɛ. Ayiwa gafe wɛrɛ jumɛn ou bien an bɛ fiɲɛni bɔ an sen kɔrɔ yanni an ka taa gafe nataw la. Joliba Fm. An bɛ taa Soir de Bamako kɔnɔna la Soir de Bamako ale ye ɲininkali kɛ ka gɔri bila min ye ko bandaw ale ni Wane Moktar Wane ko don ko yala ni k'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi k'u ye gouvernement kura ko min bɛ sen na sa ko ni k'a sɔrɔ k'u b'a fɛ ka sɔrɔsiw sen bɔ a la n'an ko jɛnti o bɛ se ka kɛ u y'a ɲininkali tɔ min de bila k'a jira k'a fɔ ko k'a sababuya kɛ ko an bɛ don min na i ko bi n'i ye ɲininkaliw jateminɛ min ye ɲiniɲinili minnu ni olu bɛ sen na i n'a fɔ gafe tɔw y'a fɔ cogoya min na sa min ye Soir de Bamako ye u y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔsi caman bɛ yen nɔ minnu n'u kɛn bɛ k'a jateminɛ sa k'a fɔ ko sɔrɔsi ɲɛmaa minnu ni olu ye coup d'état yɛrɛ kɛ ka tɛmɛ don tɛmɛlen kɔnɔna la sa ko maa ta ka sɛgɛ dan ka kari u la cogo si la u ta ka ɲininka ko fosi la o hakilina de la sa min ye kunnafoni di sɛbɛn in ye sa n'o ye Soir de Bamako ye ale ko sɔmin kɛn bɛ k'a fɔ yala Moktar Wane ale ni bandaw gouvernement kura nata kɔnɔna la sa n'u t'a fɛ ka min ye sɔrɔsiw ka olu bila kɛrɛfɛ sɔrɔsi minnu ni k'a sɔrɔ olu de coup d'état kɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la bari ko waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ni ɲininkali min n'u kɛmɛ k'a kɛ sa ko maa caman bɛ yen nɔ minnu ni u sɔmin ka bon n'u kɛmɛ k'a ko fana boloda bari ko min ye maa caman fana ye n'o ye sɔrɔsiw kanubagaw ye k'olu y'a jira k'a fɔ ko n'o kɛra kaban o bɛ kɛ fiɲɛ belebeleba ye min ye camancɛ fanga o hukumu kɔnɔna ye Amadu. A kɔni a bɛ maa siran minɛ minnu ye coup d'état kɛ minnu ye kotigiw ye ni olu sen bɔra la sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ ka jamana fan bɛɛ kɛ kolonɛliw ye n'olu nana sen bɔ kotigiya yɛrɛ la ayiwa an tɛna sigi k'a layɛ an kɔni ta ye lakali an ma sigi k'a layɛ n'a a kɛra cogo min na kosɛbɛ
kosɛbɛ. Ayiwa gafe wɛrɛ min n'an bɛ se o ma sa o de ye indicateur de renouveau ye. Indicateur de renouveau olu y'a yira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi kalata kura min ni o bɛ nalen n'o o yɛrɛ ni o bɛ sigilen k'a fɔ ko février kalo tile 27 san 2022 ko min ye Usman Madani Aidara sefukɛ a bɛna fɔ ko a kɛnbɛ ko ka maa dɔw sugandi k'a yira k'a fɔ a bɛ sɔn k'a ka gɔri da olu kan bari ko o maaw k'u tɔgɔ ma bɔ a da fɔlɔ bari jateminɛw la u y'a ye k'a fɔ a kɛnbɛ ka maa dɔw sugandi minnu ni a b'a fɛ ka gɔri da olu kan o ɲininkaliw yɛrɛ ko olu tɛnkunna la kɛnɛ dɔ kan sa kɛnɛ min n'o kɛra ziyara belebeleba ye min ni o kɛra a yɛrɛ bange jamana kɔnɔ bange dugu kɔnɔna la yen nɔ o hakilina la sa k'a y'a yira k'a fɔ ko a tɛna maa tɔgɔ fɔ bari min ye ale n'a ka jama kɔni ye ko kalataw mana se maa ladirilen maa min ni o ye maa ladirilen maa min n'o bɛ Mali fɛ maa min ni danaya bɛ se ka da o kan ko u hakili bɛ o dɔw la ni olu y'u kanbɔ ko siga t'a la o waati min ye ale ye sa a bɛna fɔ a ka mɔgɔw ye u bɛ se ka kalata o maaw ye bari k'an bɛ don min na i ko bi a tɛ se ka maa tɔgɔ fɔ fɔlɔ ka d'a kan ko maa si ma yira min ye nin fɔli in ye an ka fɔli tɛ a kuma bɛɛ lajɛlen a bɔra indicateur de renouveau kɔnɔna la. Joliba FM. Amadou Diallo ye mun faamu o ko la? Ayiwa Tolo nin ko kɔnɔna la min ye Sherifu Usman Madani Aidara ye ale Amadou a ko ma nɔgɔn n'ale ko k'a bi maa sugandi o kɔni o ye maa bɛ se k'a fɔ o tigi garijɛgɛ ɲuman b'o bolo nka ne yɛrɛ ma da la ni jamana in kɔnɔna la ni politiki ma danaya ma ka ca parce que i mana min sugandi n'o nana o bɛ taa kuma wɛrɛ fɔ min kɛra ɲɛna yan nɔ minnu sigira ni diinɛ ɲɛmaw ye olu sigi a ko tɔ labanna cogo min na an bɛɛ y'o ye kosɛbɛ. n'i ko maaw ka tugu maa la ni maaw tugura la n'a tilala ka taa kɛ dɔ b'a cu ni dɔ ye o ma nɔgɔn o kuma don tilala ka caya yan nɔ a ko ma nɔgɔn hali dɔɔni. Amadu o indépendant kelen in kɔnɔna la sa min ye Sina Bɛfu ye ni o ye jɛkulu min n'a bɛ bankuw ko fɔ olu ye wuli ka jɔ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don k'a fɔ ko min ye grève kow ye ko o bɛ sen na sa bari ko don nataw kɔnɔna la sa u bɛna fɛɛrɛ kɛ min ye u ka client belebelebaw ye olu bɛ se ka musakaw sɔrɔ cogo min na olu bɛ se ka musakaw bila cogo min na yaasa ko fɛn bɛɛ lajɛlen kana na kɛ paralysé ni o ye tɛ dɔwɛrɛ sa ka fɛnw bloqué k'a yira k'a fɔ wariko bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ u ka secrétaire général yɛrɛ ale y'a yira cogoya min na n'o ye Amadou Ba ye sa a ko nin waleya min n'u bɛn'o kɛ sa n'o ye ka jisumani kɛ o koli ji la a kunna ko la sa ko a kun tɛ dɔwɛrɛ jamanadenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na kosɛbɛ ko ka d'a kan baara in daminɛ ni bi cɛ sa k'u y'a jateminɛ k'a fɔ maaw degunna kosɛbɛ min ye kelen kɔni kɛra musaka kow ye banki kow tagabolo kɔnɔna la ko maaw k'u sigi n'a ye sa k'a fɔ don nataw kɔnɔna la sa min ye service minimum ye n'o ye baara fitinin ye ko u bɛn'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kun tɛ kɛ dɔwɛrɛ ka musakaw labɔ ka musaka bila ko o baara fila in u bɛna jɛ n'a ye min ye Sina Bɛfu ma olu ka fɔli don kibaruya an y'a bɔ indépendant kɔnɔ. Joliba FM. Kunnafoniw kɔnɔna la Amadu tiɲɛ don k'a fɔ kuma caman min ye kunnafoni ko ye an tɛ se ka segin kɛnɛ in kan n'an m'an da don farikolo ɲɛnajɛ tagabolo la ka d'a kan a fana bɛ kunnafoniw na a bɛ kunnafoni gafew kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ min ye Union africaine de judo n'o ye IAJ ko o ɲɛmaaba n'o ye président Habib Sissoko don tɛmɛlenw kɔnɔna la n'o yɛrɛ ye maliyɛn ye ko ale bɛna a jɔyɔrɔ di an bɛ don min na i ko bi maa wɛrɛ ma maa min ni o ye sud africain ye o tɛ dɔwɛrɛ radiation na ale bɛna a nɔrɔ bila min ye a ka baara kɔnɔna ye n'o ye fédération min ni o bɛ farafinna bɛɛ lajɛlen kunna min ye judo ko olu tagabolo ye n'o ye tagabin sira dɔw ye bari a yirala kunnafoni kɔnɔna la indépendant ka fɔli la sa ko min ye nin waleya in ye sa ko a ma kɛ ni gɛlɛya si ye ka d'a kan min ye an ka fasoden ye n'o ye Habib Sissoko ye sa ko ale ka mandat ko o wagati min k'u den bɛ a ma o wagati de ɲɔngirila o ɲɔngirilen kɔfɛ sa baara bɛɛ lajɛlen ko a taara sisan ka danaya k'a ta ka da min ye Sud Afrique jamana
kɔnɔ den dɔ ma baara in kɔnɔna la sa ko don nataw yɛrɛ kɔnɔna la u bɛna yɛlɛmaw kɛ o yɛlɛma ninnu don nataw kɔnɔna la ko n'o kɛra sa u bɛ kibaruyaw di bɛɛ lajɛlen ma bari u ye u ka kuma barani u y'a ɲɛ a tɛnku min ye Abibu Sisoko la a ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ ani jamana yɛrɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya judo ko hakilina ye farafinna yɛrɛ mako bɛ jumɛnw na ni olu ma se k'o kɛ a ye i da don o baaraw bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a bɛɛ lajɛlen a bɛ indépendant de renouveau kɔnɔ. Joliba Fm. Ayiwa a faamuna Tolo ne hakili la ni kunnafoni faamuyara gafe wɛrɛ jumɛn bɛ yen ɲɛ b'a la cogoya min na sa an b'a fɔ nin ye gafew kuncɛlen di ka d'a kan halisa an b'a fɔ sa min ye kunnafoni sɛbɛnlanw ye a bɛna fɔ olu bɛ sali okumu kɔnɔna la halisa ka d'a kan gafew bɛ ka bɔ dɔɔni. Ayiwa o tɛ baasi ye Tolo an bɛ bi ta bila yan wa kosɛbɛ an bɛ bi ta bila yan nɔ Musa Sanogo an b'a fɔ sa n ko ale tun bɛ fiɲɛ kɔlɛ la kuma bara ɲɛfɛ yan nɔ karamɔgɔ Amadu Jalo ale ni Amadu Tolu a ye to sɔgɔlen tɛ karamɔgɔ ye dɛ ayi o kelen kɔni y'a dɔn laada la fulaw karamɔgɔ de ye dɔngɔnɔw ye bari nin kɛnɛ in kan tiɲɛ yɛrɛ la dɔngɔnɔkɛ karamɔgɔ ye Amadu Jalo ye o kelenna kelen na sa an b'a fɔ lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ dɔɔni ale tɛ tɔtɔ ko la halisa an mana fiɲɛ minnu kɛ u ka hakɛ to min ye wagati ni wagati kɔnɔna ye sa n'u bɛ se k'a lase an ma yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka fɛɛrɛ ɲini kow tagabolow la halisa ni Ala sɔnna a faamuna Tolo an b'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka kunnafoniw dili kɔsɔn o tuma an tɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye an bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ inshallah aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la